tafsir walanda kunu an kun yabla yorom innala sonabi an bina tawiro kelenna tafsir suratul hajj an bina wulni aya binani an walawla أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ويستعجلونك بالعذاب ولن يخلف الله وعده وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما آمين biye karisuye hijriya bakele ani kemenani ani binani ani saba shaharul muharram minye hijra sankalo folo bisunye o mugatnai miladi nasaraw ka jate ba fulani mugani kele sankalo shegina bisunye o mugani konontonnai ambe bako jikorni bolo fula masjidi salamu kono أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ويستعجلونك بالعذاب ولن يخلف الله وعده إلى آخر الآية على بافو أكن بنيوما يكسين النما بكا كافرون وتنبي قرطو وشيدين كالله جابجك ولوكا وكو آية دولا ويجي قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فامطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم ko antigi ala ni muhammadu be min fo ni ode ye tiɲɛ ye ka bɔ ala fɛ ika bele sanjilama jigan ka ika halaki ube kana ni lajaba ye amma lajaba min na diminen do nin fɔra aya do kono ko wa qalu rabbana ajjil lana qittana qabla yawm al-hisab aya do rasulatu sadi kono ko ala awni yoro ye lajaba min ye qiyama awn ta damma jiyan kono ya kanna geleya koso bambantiya koso maka kafiru tumben nin kuma sugu fo cidenye wala la ya faye ako yastajilunaka bil ajabi ibe korto imani la jabaye ko ikal la jaba jibuluka iku halaki walan yughlifa Allah wa'dahu cide ka do ne alatin kallahi rufon ko nyonyade la jaba komi mbe shen abenawo uluka korto intanati uluka korto tanati ni yallahi dum min takwa benuma wakati mi no wakati sera ne ala tinkallahi du fonko nyonya bi soro abu soro wa inna yawma inda rabbika donkele ala bolo ka alfi sanati mimma ta'udun mana aw samba kele obe komi ala ka donkele de mana ni ala ke korto ni mugomi ni eye dese bagato de ibe dese ede be korto mugoma ni ma soro bi ferelende chogomi ni nya soro bi mbese ka ferama chogomi na yinda bi nta soro tuguni wote hada madanyewa wote dampenya ne wote ala yo wodi ato au ka samba kele ani donkele de ye kele nyala bolona de korti
aw kada madu ka samba kele ani donkele de kele nya ala bolo tanki ni ala te korto ate presse abado ate dese abado abe min no fa ate desa la ni wakati sera dongo ra tigiba tegede aba bolo aba minali de kono ko ala yere bado na ale ba fi kam mina o ba kam minali de kono wodi ato ate korto aw ka samba kele be ko min ala ka donkele de وكأين من قرية أمليت لها وهي ظالمة ثم أخذتها وإلي المصير وكأين من قرية على قد دغمغو كچا أمليت لها دغمغو منن علي مكنوني كويه وهي ظالمة دغمغو نونون تنكيرا توجري كلاودي dugumugo caman de temena tonyali kelaw de tundo ne ala yemma kono ni kuye uyu ka tonyali ke wakati mi mu'mina wakati la de nyi makono ni de kuye nyi wakati mi latige ka mina wakati la kuma kono ko kono summa aqajutuha o ko fenna no kumina tumamu ka wakati sera nyumina wa ilayya al-mashir bebe laba kanane ala dema wodi ato alate korto damfema aye hakke millati ge ye ikato tunyali ibake ibi sagoke ala bitoy na amanyini ko de amanyini ko amadesila amitoy ikam minato anika mina hagati aye wogati do de latiga ala ate korto ila iba kam milali de kono o shera dongo dabi mina ala tayo ode donc tomen pon kasiri en nonu tafsiri akwa nana abi hurairah tabolo wala ka ciden ko kisini nema baka yadkhulu al-fuqara wal muslimina li jannata qabla al-aghniya bi nisfi yawmi ko fantam bedo arjanna kono shetigu munye ni don tilanche munye 500 ami sa nkeme duru ama fo awun ka samba kele o bebbe alaka donkele mo mafo donc donkele intilanche alaka donkele intilanche o bebbe joli masisa sa nkeme duru donc ko fantaw bedo arjanna kono shetigu nye ni sa nkeme duru ye wa qara rawahu ibn jarir an abi hurairah mawqufan أني سميري ابن نهاري قال أبو هريرة يدخل فقراء المسلمين الجنة قبل الأغنياء بمقدار النصف يوم حديثي سهرة مرفوع حديثي سبترا أبو هريرة فنكا موقوف أبو هريرة ko silamu ka fantom bedo arjanna kono shetigu munye konni don tilance qultu aleko ko alebo ako sumayr ibn nahari ko aleko abu hurayra sama wama miqdaru nisfi yawmi ko den tilance fana hakeye jumaye qala abu hurayra qama aw ma taqra'u alquran akoy ma qur'ana kala qultu bala ako aleko abu hurayra honne qur'ana kala ako niye qur'ana kala qala alako wa inna yawma inda rabbika ka alfi sanati mimma ta'udun ko ala ko donkele ala bolo na te korto abe komi ni aw ye hadama donda aw be korto o be ke aw bolo komi samba kelede me bun qaym iya do fula de be qur'ana kono yawma kana miqdaruhu 50,000 sana samba bi duru nana don kele aw bolo ala bolo abe kome aw ka samba bi duru ya ko don kele ala bolo don kele aw ka samba kele ala fe abe kome don kele samba bi duru nana samba kele nana u bebe kome ala ka don kele ko nonu be fara ɲɔgɔn ka cogo di bunugaymu ko bakele fora yoro mi o koro yede ka jateta
jiya dugu kolo inna kata jiya sankaba inna ko de samba kele ko samba bi duru fora minna kata dugu kolo wolon fulana na fo dugu jukoro kata la resula sankaba wolon fulana na ko samba bi duru yode ku be fara nyogon ka ni cogo de la Sheikh Salih Fawzani fana nyinin kara nyogona ma samba bi duru ani samba kele ambo fara nyogon ka cogo de afana ibn Qayyim ka kuma inde sani ako ibn Qayyim yu fara nyogon ka ko samba kele inta yede kata jiya dugu kolo ina kata jiya sankaba ina samba bi duru inyede kata dugu kolo wolon fulana na kata la surna sankaba wolon fulana Allahu a'lam wala debato قل يا أيها الناس إنما أنا لكم نذير مبين قل يا أيها الناس ألقوا أكن بنيمما تمامي كافرون يه أنينا في قوة الله جبت ليك جبولك تمامي الله يا جبلك قل يا أيها الناس محمد جابي أفو ikafu mugaw innama ana lakum nadhirun mubin ni awma bagali kala de ninka bagali na bangeleno abe min nyini konne kala jabatele ka jiga ko kaw halako tene buloko ka baratoye ni ka baraye minye ni kira awma de kaw bagali la bagali mi na bangelendo ajelendo kaw baga sani la jaba kaw soro la gara ube jiya kono la jaba min kagele ne ci kunye ninde koy ne awbe korto la jaba ko minna otene ko oten ka baray ne ka baray de njira de kaw baga sani la jaba gelen kaw soro فالذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة ورزق كريم فالذين آمنوا مغمنون بسكون دار على ka ala ye fengo fen fuye chide nye fengo fen fuye nu dara ala idusukun kono wa amilu salihati ukasu fen fana ye dusukun tachinya tigiya su fen fana ye barake dusukun dara ala la su fen fana ye barake lahum maghfiratu nunun tigila mogalaka junugo yafa debe nununye uye junugo munun ke katemeni ala bu yafa uye wairijum karim ani garjage ba ni ñaari janna garjage bay ñaari janna de mogo mo yitu sukun kono illi manani alay limaniya haqiqa kadda ala kola isu fe fanaye bara nyuma ke alaye anko bara nyuma saratiya ka kala shi alaye aka be tiren ka sunna sallallahu alaihi wasallam ni mogo limaniya sabatrai bolo ika bara chuko kera ninye disukun kala sira alaye ka bara bela ika bara be benna kiden ka sunnama donc wotigila mugo junubu bilala ba ya fa ye garjage nyumam bi yella garami ñaar jannay والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك أصحاب الجحيم والذين ساءوا في آياتنا على كل مغمنون تامنا كويرجيجا كوبين على كآية ودتيا كوبين على كدينا تيا معززين وبدسه مغمغو كلا نيني يده إكا سينيا يده إكا توفانا يا كده إكا نفول يا فنانسده إكا حكلي يا فنانسده إكا كلمو يا كده فوروك على كآية ودكله alaka dina de kele alako ibeddese to itese ulaika ewa ulutigila mo fana ukaddese kofe silamiyala ukaddese kofe alaka ayaw tiyanila o be kofe yala wulankolo de be bola ulaika shahabul jahim ewa ulude jahannaba tasuma dunka yalla garafana jiya kono beddese utese alaka ayaw la utese kala alaka dinala ewa yomal kama do jahannaba dunke ye wulude nube do jahannaba tasuma ko وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي
إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته والله عليم حكيم. وما رسلنا من قبلك من رسول كتا آية اللبا نهاية توسرت الأجامة ويا قصة القرانيغي ويا أقيسة فو نهاية لا مقيسة من ناس هلنده توسرت الأجامة قصة قرانيغي يا فو نهاية توسر لا من قصة قرانيغي قصة دو أسهلنده يا دو أسبترا بغارين كونو أني مسلمو ko cide dondola maka suratul najmi cide nyakala tumame asera sujudu yoroma cide ni sujudu ke kafiri be mushriki be abe sujudu ke kafara cide nga irawaye dola fo mogo fula kafiru fula irawaye dola fo mogo kele umuyata bunu khalafi ko ale ya tege fa cence de la kada tenna me badri do asara kafiriye hadisa sahranin konika ko suratul najm tumame ciden sujudira mumi silama be mu'mina be sujudira mushriki be abbe sujudira kafara cidenga parce que qur'ana sujudu yoro folo min jigina o ye suratul najm tande fo akera sababu ya soro ciden ka seba mununye hijira ke kata habasa ci seruma ko makka mushrikin ko abbe islamira ko toranu degute makka tuguni do sagira kana ya soro cinyate o sagira kata kafu be sujira ciden nofe suratul najm sujuru yoro la mushrikun islamaw o ye cinyai o be hadisa salen kono me yoro juma masaha ko niyaye ko mushrikun kulu ye sujuru ke kafara ciden kan mu'minu ka ko ka ciden to suratul najmi kanalila ko shaytan ya bila ciden nenka ciden yirma bo kalama me ciden nyafo aka kalan kono ko tilkal qaraniqul ula wa inna safa'atuha la turja qaraniqu kono do me uya to daw ka boli udela ko ciden ko aka boli munun fulen nunye nu koro talendo ko amba jigi yomali khama do be surunyali donki awuye ko ninde diara mushriku muhammadu sagira kana fa koro dinama muhammadu sagira kana ma ko yesu duruki ku ni sonjira ko sisa muhammadu sagira kana uluma be kera kelenya ko yesu duruki anno fenendela balmo sheikh Muhammad Nasir Din Albani aye kitabu dilaninka نسب المنجانيق لنسف قصة القرانيق البانية كتاب الدلاكة ونسب المنجانيق كما ينكره مونيه ko ni an folo nanta rambe burusula nambe konoke ante kabakuru ke fendola ka munumunu ka fili atogo ha dan fula ko ka danfula sigi puru ka qarani ka kisa ka ci ka cari ka boy kitabun to koy ode donc kisa yin sahalente alay nabi nyima tanga nin qur'ana wa inna lahanu nazalna dhikra wa inna lahu lahafizun ala ko le de qur'ana jigi alay be qur'ana tanga de nabi nyuma utangalende do ni wahu be jigi nabi nyuma no be wahu shi lase alay nabi nyuma utangade ku kolosi ute qataw wahu lasirila donc abe sabati tugodi ko cide setane ya bila cide nenka kanin kuma fo ka soro cide nyere takalama donc ko kisa sahlente de mushriku sujura
me ku ka sujudi kun kera de ko ciden ko aka boli korotale munu fulani nye amba jigi ube surunyali donke ko ode bilala ciden nenka ya fo ka surata kalama asahalente biya sahalente sini mogo kana ni ke ko ibe alaka kuma tawsiri ko ibe ni ayat tawsiri de ikana fo ciden da ma fo anne ma fo wa haw la sili wakati ciden ne tangalen wa da tangalen wa atakataw ala de yukuro sola donc ko kisa masa la nyine munyi ayala ala ko ma rasulna min qablika min rasulin ala ko ciden ma ciden si ci enye wala nabi man nabi ni maci enye illa ija tamanna fonni on o cide on nabi nyuma na ba ke kakala alqa shaytanu fi umuniyatihi akakalampe shaytane fana be fenwure do bila kakalampe na kasoro min mabo cide nyere nenka shaytane yere de be fendo lashe mugoma ko cide nye ninfo kasoro cide ka kumate donc o maddamina elade ciden cide temena nabi nyuma nyame temena na be kala shaytane fana be asago bila tigi ka kalam fe na pura be mugo fili chogomi ka ke kayira mugo la ciden yen ninfo ka soro ciden ma fo puro shaytane ka mugo fili o maddamina ela me ka fo ciden de nenya fo ane ma fo de shaytane de ya Allah she mugo ma shaytane de ya fo mugo ye ewa o maddamina ciden fana la ciden cire temena nabi woni matemena na ba ka kalam fen kala shaytani fana be fen mure bila ka kalam fen na kasoro cide ma min fo kasoro nabi ma man min fo donc o madamina ela ni hari no tabe ni shaytani ya aka kalam shaytani ya ka fen bila ciden ka kalam fen na kasoro cide ma min fo fa yanshaqullahu ma yulqi shaytan shaytani be min bila hada madum bisukuna alabo o wuli ko boy ni shaytani ye min bila hada madum bisukuna kasoro cide ma fo alabo wuli ko boy summa yuhakkimu Allahu ayati o kofe alaba ka ayawu labbe ku bila mo dusukun kono shaytani ka bila fembe boy cide unda ye min fo alabo de labbe ko bila mo dusukun kono wallahu alimun ala ye doni masade hakimu ala kiri masade na ala ye koko fo chogomi na yake chogomi abeke o chogodela donc ayen nin kisa fana famu ne chogola na ya me tawsiri kala minda ko cide shaytane ya bila nenka ko ka boli munum fuleni ni boli korotale yomale kama do be sunali donc atigi machinya fo kisa sahalende shaytane de yede kuma yimbila mo do sukun kono cide mafo o yere ala ya wuli ka boy kaka aya usabati mo do sukun kono ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم وإن الظالمين لفي شقاق بعيد ليجعل ما يلقي الشيطان قروا على شيطان يمين بلا هذا مدون بسكون كنو على بوك فتنة للذين في قلوبهم مرض على باك فتنة لا جربيه مغويه مغمون منافقين بنا بود بسكون كنو شيطان بمين بلا كيدون كلام فينا على بشيطان كبلا فينك فتنة يمغود بسكون كنو منافقيا بمغمون بسكون كنو ني مغمون بسكون بنا لندو شيطان كبلا لفين بكولو دي ما فتنة ويه أني جون والقاشية قلوبهم أني مغمون بسكون جالينو شيطان بمين بلا نبي نيمو كلام فينا كيدون كلام فينا أتفين تورو مؤمن ماده mogo munun ye munafiqu ye mogo munun dusukun bananendo mogo munun dusukun jalendo shaytane ka bila fembe ke wulu de ma fitinai wa inna zalimina la fi shiqaqin ba'id to nyali kelaw ube ala sosola ube ciden sosoli la sosoli mi nani cinyaka jakosobe ubu kafa ala bafa ubu kafa ciden bafa ube sosoli la ala sosola ube ciden sosola ala soso minni ciden soso minna ni cinyaka jakosobe
وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمن به فتخبت له قلوبهم وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم. وليعلم الذين أن مغوفنا نادو ووتوا العلم دوني ديرا مؤمن مولو نادو أنه الحق ko ciiden ye min fo o de ye tiɲɛ ye ni rabbika ka bɔ i tigi ala fɛ ciiden bɛ min fɔ muminuw b'a dɔn ciiden ta in de ye tiɲɛ ye setanɛ ta in nkalon dɛ muminuw n'a dɔn ko annahu lhaqqu min rabbika ko ciiden ye min fɔ dɛ o de ye tiɲɛ ye ka bɔ tigi ala fɛ fa yuminu bihi u bɛ limana ni ciiden in ta ye ciiden ye min fɔ mu'minu bado ko de tiɲɛ o de bɔra ala fɛ u bɛ limana n'a ye fa tuqbita lahu qulubuhum u ka dusukun bɛ majigi n'a ye fana u ka dusukun bɛ majigi n'a ye fana wa inna allaha lahadi allazina amanu wa ala ye mɔgɔw kandabaga de mɔgɔ minnu limaniyara ila sirati mustaqim ka taa sira ma sira min tilelen don ولا يزال الذين كفروا في مرية منه حتى تأتيهم الساعة بغتة أو يأتيهم عذاب يوم أقيم. ألا بانك باريا كابو كافرو ما كو كافرو تولي قرآن الشكا دمولا ولا يزال الذين كفروا ala ko mɔgɔw tɛ wuli mɔgɔ minnu ye kafiriw ye fi miryati minhu olu tɛ wuli n'u sikkalen bɛ kuranna la i y'a dɔn ala y'a fɔ kɔfɛ ko muminuw b'a dɔn ko kuranna ye tiɲɛ de a bɔra ala de fɛ u bɛ limana n'a ye mais ala ko kafiriw tɛ wuli bada kuranna sikka de bɛ wolo la mɔgɔ mɔgɔ ye kafiri de bada ale tɛ se ka taa kuranna la kuranna sikka de bɛ to ale dusukun kɔnɔ hatta taatiyahumu sa'atu baghtata fo ni diɲɛ wuli naanu ma ka cun ka wagati min fo ka taa kiyama jɔ kuwa fo ka taa kiyama jɔli cun u kan olu kɔni bɛ kuranna sikka de bɛ olu la aw yatiyahum azabu yawmin aqim u bɛ don ka lajaba naanu ma don min ni hɛra t'a la kafiri ye ni lajaba tɛ min ye kiyama ye kiyama kɛnɛ ka lajaba ye donc ala y'a yira bada kafir koni te wuli ale sikkalen de be kuranna la fo qiyama fo jiya ka wuli ka to ola ube folli yomal qiyama don kala jaba kana ma ka to ola sino kuranna koni sikkate bo ale la bara kafir sikkalen de be kuranna la mugo na sikkalen be kuranna kola kafir de do o de be hali sunno jama ka aqida kono al iwa fondema al waqf tawaqquf ni mɔgɔ mɔgɔ sikara yala kuranna yala ka kuma wa kuranna ta yala ka kuma yi a sika bila ahmad ibn hanbali ko yi tɔgɔ de kafiri ko mumini ka da kuranna la de sika tɛ kuranna ko la ne ni mɔgɔ n'a sikalen bɛ kuranna la e tɛ silama e kafiri de الملك يومئذ لله يحكم بينهم فالذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات النعيم. الملك يومئذ لله مرالي يوم القيامة دو مرالين بي على دتاي ناكو أو ياتيهم عذاب يوم أقيم على فلقور التوسير ويدون جمع القيامة ودي أتوقع الملك يومئذ لله do min ni hera tala kafiriye min ye qiyama doye ala ko dom maraliye ala de tay aya wore kun ala ko maliki yawmiddin ako min ye ewa sarali damfun sarali do ko maraliye ala de tay yomal qiyama dom marali jiya yere maraliye ala de tayo mais munna ala ba fo ko yomal qiyama maraliye ala de tay yoro do la ba fo maliki yawmiddin kasoro ala de be jiya mara ala de be lagara mara munna be qiyama marali inde fo ka jiya ta toy marali jiya marali fana jiya ala de taro parce que jiya kono
hari na ya soro maralikela tinyala maute jinya kono mogo bu yere jo ko ulu ye maralikela de jinya masakew ulu tewa ulu bu yere wele ko maralikela de yuye ulu bu yere wele ko masakew de do kafara alaka ne qiyama ute hari jinya masake munu fule jinya muluku munu fule jinya maralikela munu fule jinya ulu te ye qiyama kene kade qiyama kene tabbe kala kelim to de tay o de ato be qiyama tafu ima yomal qiyama donni ala jigina kabo la reshuka malikawun bena nofe subhul qudus rabbul malaikatu ruh uba shene yakana kaba nugo jema do o bena ala bena malikaw bena ni ala nana qiyama kene ka jinna ni hada made malikiya be jole tampe bebe kono dabaw abede be ala ba fo liman limulkul yawm be jinna be malika be hada made aba fo bi dom marali e jonta e aina muluku dunya aina al-jabbaruna aina al-mutakabbiruna liman al-mulku al-yawm ala ba fo jiya masake ubemi yere bonya baka munun tumbe jiya kono ubemi yere sako kala munun tumbe jiya kono ubemi bi marali e jonta e jabur kala tesro ala law ayere ba fo lillahi al-wahid al-qahhar aba fo bi marali ne ala kelem tude tay ni ala minye masa kelenye ni ala minye karaba masai bi marali ne de tay wode ya to ala ba fo al mulku yawma yajidillah ka soro hari bi marali ada de tay ni munna aba fo ko qiyama marali ale de tay te jiya ta faraka parce que jiya do ñu yere wore masake wala jiya kono ya kafara ala kamella gara wulute ye la gara ta ya kelem tude tay yahkumu bainahum awa o do yo mari kama do amarali ala kelim tude tay ala de be kiru tige dam fe on nyogonje ala de be kiru tige na ye kiri min tige fana la muaqiba li hukmihi no mira ba no bo bagate ala ka kiri la de yes do jiya tawfule ni do ya kiri kabila chogo dola o ba fo ko appeli ba ebe ta wala yoro were o fana ka ninta laje na ya sura ta manye ale no wuli wote ala taala ala de be ka kiri tige riyama awa shari'ul hisab ale ka kurusilina ka kiri tige ka telefona ha jinya ka sogoma wakati sana wala haka ste ala betila kiri bela arjana dum beta tile toke arjana jahannama dum beta tile toke jahannama شروا الحساب أبا بيبا سوما سني ولا هوغتي كوبي بيبا كيري مساي على دابي كيري كدام في ونجي فالذين آمنوا وعملوا الصالحات ni kiri tigrasa mogo limanani ala yidbisukun kono tawhidi sabatira bolo limana sabatira bolo bara nyuma ya cinya cigiya ika bara khalasala alay ubenna kire ka sunnama fi jannatin na'im kiri men yulu gar janna kono ko be kita ke ala na nyana bolla gara anyana bolu fure ni limani alen sera alama ini mu'miniya sera alama ini bara nyuman sera alama bara min kharasira alay abenna kire ka sunnama e ka kiri tige munye ibetari janna nemalen kono etaye wode والذين كفروا وكذبوا بآياتنا فأولئك لهم عذاب مهين والذين كفروا مؤمنون فنا كافر يراده وكذبوا بآياتنا وين علىك آية وقالون تيجيا ولو فنا كيري تيجي مونيه مumbe ulu yelagara فأولئك لهم عذاب مهين ulu fana de la jaba buye la jaba mingu la dogoya jahannaba kono kiri tige fule ni kera mu'mini bara nyuma kelaye ibe arjanna nema len kono ni kera kafiri ibe jahannaba tasuma kono
ni kera munafiqiya be jahannaba den duguma innal munafiqina fi darkil asfali minan nar munafiqu de be jahannaba den be duguma kiru tigelen fulade ni kera bidiya mogo ye bidiya ye togo ya fulade ni ka bidiya sera degre mari kafiriya ibe fara kafiru de ka jahannaba ye kafiriye ay ka tanya na bole yore lagara ni ka bidiya mi la bo silamiya kono kabayira junubu tigide ka bidiya ye ke fasiri de ami ke kafiriye cide nye min fo baga bagali bika kankari madda bika kika do nyoro ye jahannaba tasuma de fo nala ya farima lagara ifana ta fura jiya kono cide ka ftaragat al yahuda la ihda wa sabina firqa wa ftaragat an nasara la isnaini wa sabina firqa wa sataftaru ummati ala 73 firqa kulluhum fi an-nar illa wahida akwai yahudawa farafarala ka ke jama kulubi wolon fulani kele nasara farafarala ka ke jama kulubi wolon fulani fula ale kan mantum bena farafara ka ke jama kulubi wolon fulani saba ako bi wolon fulani fula imbe be tasuma kono fo jama kulu kele mutawaidu bin nar mogo be bidiya de kallahidu min talen koni bi yalla gara we jannaba tasuma de ni ka bidiya mi kafirasa lahidu koni diray ma kibe do tasuma de kono no ato abina ala cella gara ni lahidu min koni fora koy be tasuma de kono ato de sanni ka bidiya mi kafira bina ala cella gara na ya farima fule na ma ya fima ibete ka bidiya yi lewan junubu hakke ke jannaba tasuma kono o ko fe be bo me min koni fora ye jian kono akoy be tasuma de la anyana bora ba manyana bo beta yoro fora beta yoro fora bil adilla bena ka delila mu'minu ta yoro donna mu'minu baranyuma kala munun ta khara sirala benna ciden ka sunnama uta yoro donna arjanna kafiru ta yoro donna jahannaba munafiqu ta yoro donna jahannaba nin ka bidiya yi kafira ta yoro donna jahannaba nin ka bidiya mi labo silamiya kono ibaga bagara min bilale nye lahidu min tariye jahannaba fo ni ala yikisi lagara benyana pora kwanka ke jiya kono lagara la na abenyana bolelo e yere be kisi de nyini yere sa ni beta fami iko nya nyini sa ni ka bo jiya kono suna benyana bolelo uko jire ma jiden ko fo jama kulu kele uko jama kulu kele min be kisi no de tatsa suma kono lagara o ye jonye ako hum alama ana ali washab ako ulu ye jama kulu de nenin ka sheba fule tashira minka mogo munum nyota mogo munum nyana maroka mogo munum boka ulu de kisi bagay sinu jama kulu tobe tatsa suma de kono والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا ليرزقنهم الله رزقا حسنا وإن الله لهو خير الرازقين والذين هاجروا في سبيل الله ألاكم مؤمنون هجرة على كسرلا hijira kore munye maka tumbe kafiri dugu yala wakati mi itese ki ka silamiya ke ka hijira ke kabo maka kata madina hijira yede ebe jamana minna kafiri jamana de do itese ka dina ka jose mbangale na baton ke awajibli kay ka boy kata jamana la mi bete ki ka bato ke hijira nyinde alako walladhina hajaru fi sabilillah alako mu'minun hijira ke ni alaka shirala mana alakama summa qutilu o ko fe sani uka sheuka hijira yoroma jugu yu faqa aw matu ube ala say alaka sayananu ala yere ka sayananu mausara nu yereye ala kutugu ma perdide abe ko min aya wore kono ni ala ko ni mugo minye hijira ke ni alakama faqad waqa ajruhu ala allah koni mo min hijira ke ne alaka made hari ni ma sey ka sey yoro ma ni sara sirala ika sara be ne alaka tawodo nyugo na fule ne mo munum bora ka hijira ke ala de kama alaka dina de kama ku be bolinu ka dina e u be seke ka dina ke yoro mi u be tay mo yu jugu yu fa sirala u be u yere sara nu yere ye
la yarzuqannahum Allahu rizqan hasana wa perdide ala butigu garjage nyumana abu garjage arjanna la wa inna Allah la huwa khairu rajiqin ewa ala de ye garjage li kala nyuma ye fana ala de garjage kala nyuma ye abu garjage nyuma ma ute perdi bora hijra la ala kama dusukun kalasi mbe bolinin ka dina de jugu yi faga sira la ube yere saya nani masira la isara ima perdi de ika sarabe ala ka ala de garjage nyuma ala de garjage kala be ninti la mo nunun do nyoro la yere dawnahu do nyoro minu yere be ni sonjana minya arjanna wa inna allaha la alimun ala yedoni masade halim ala munyu masade mo be ala soso iba kutabe munyi kuroki toye adola ina tubi adola nima tubi animina munyu masade ala yedoni masade ala ذلك ومن عاقب بمثل ما عوقب به ثم بغي عليه لينصرن الله إن الله لعفو غفور ذلك على فلك منو فكوفه عليه فوتشغومي نونون بكي وتشغو دلade منو فلك فاويه nunun fora chogomi nunun beke o chogo de la komine ala yu fo chogomi o man aqaba bi misli ma uqiba bihi momi ni eye la jabalike ni la jabali min kera ela yita duru sara atigila summa bughi alayhi o ko fi atigi sagara ka bagayima tuguni la yansurannahu Allah wallahi ala bideme mana mogo de nana ema ayin nani ni mogo yin nani ikase ka sabala korone e kana nani sagama o de kanyi mogo nani ma ki bugo ube ka kojugu do kila ni sera ka sabari ka yafa ma ni sabali ben nafalike o de kanyi wanka ni foka faraka o mani famani afa wa aslaha ya fatenya europede mogo sugu do be amanka mogo ka yafuma ni ya fara uluma ika yafa imaddilalike mogo min ye kodo ke ela aye kodo fo ema mogo min do be bado kon ni nye jogo nyuma tigiye nye mogo nyuma de nye mogo ladabulende me afule ka kuma min fo ya afule ka ke wale min kila kata ude do ya fanima akanyi kosobe ni ya fade tanuneno me mogo do de ya atalla se ema ya danti yere sago kela tonyali kela aye alaka jombe tonyo ko fanga bala ko shebaye mogo tesala ala ya ke dondola ode ye aka bambantiya na ka kanna gilanya ka yere sako ke aya se ema e fana bese ki ka hakke dafale minala fo abe kama waju ye mogo tobe kisha toroma kana ya fanima de ni ya fara nima itamulete koyi ika hakke dafale minan ni nade ana kama waju ye ala ka jon to na kisha toroma donc oui ni ya faraw de kenya mais ni e ma ya fasisa ala ko mogo nana ayi nani e ma se ka sabali ka toye yi tajuru sarala ayen na limi foye yew nyogona foye ube anana ki bugo ima se ka ya fama mais yi ka bugo li nyogona ke ala junubu tila de foy tila mais ni e yi ka tajuru sarala e ma teme na sagira o kofa sagira ka baguma naw kelela ala kalila ka ko wallahi ko ale bi deme ale de bara ema yi tajuru sarala sagira ka bagima la yansurannahu Allah ala ko wallahi ale bi deme inna Allah la afuwun ala yafa masade khafuru ala jon sutura bagade junura la ma yafa shaw sila bunte miya tatari dode da yayi dambi ka ta silama na tumbe silama de kafiriya abe silamau faga abe silamau jolibo abe silamau ka duguci abe silamau ka nafolo mina yara shekhu silabun taymiya tilela
Cheikh Islam Buntemi ale karamogo de do nyemate famate jamana masakiya ta bolo akelen tisika jahadu forome ayereye ka jamakulu fara ɲɔgɔn kan ko ale be ku nyema e ka jahadu ke ulu ye sunna mogo haqiqa da bado tebbe ahli sunna wal jamaa ka taboro kono ki ka jamana wadama jama kriye yure dro ka finunkolo do siri iri la dro ko drapeau ko be keleke ay wote silama sunna kono kele be ke silama nyema do kafe Buntemi amoke aya soro tantari tumami ada to atinyali bonyana Buntemi aye minke awulila de silama jamana munun tumbe dunya kono abeta eka jamana la sisa abeta masake abafu masake ma tatari be tinyali minna silamiya sariya ya wajibi akanka kele jahadu wuli ambino fe ade nyemaye ide ka jamana nyemaye jahadu wuli ambino fe anka ninkele wallahi nanya kele ayan tonyo yeslamo tonyo ala bandeme uba fo Buntemi inshallah fo aba fo inshallah awa donam masake be ka kelen ni chogola ka kele ka kuraji do masake bela ka do kunna ka jahadu wuli Buntemi ayire ka bamuru takayela ka sonka ka jahadu ke ale tamake doni doronya de aye jahadu nyere de ke Allahu akbar tatari kele uko tuma musera kene kele ka dempi jama duru la jogo na gongo wulila fu kata kele ba mogoma Buntemi aye fu kata kele ba mogoma aye ado usera tatari makaka kele tinya bolo silama ulafiara sabu sila Buntemi me ado na silama masake ude ka folo ka kele do abe kunna kunya mariya aye kele wuli ala bandeme fo masake be sonna ka jahadu wuli ale yere farala jahadu jamaka usera tatarima jahadu betani chogode la ذلك بأن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وأن الله سميع بصير ذلك ala kon fule kam min fote kateme nyani fo chogo mi abo chogo de la de bi anna allah munna alaye nunu fo ashebe alaye abese ko koy na ko ni mugo ye femfu ye yi tajuru sara abagarima ko ale bi deme ala ko ale yo fo chogo mi ko bo chogo de la de ale bi deme ko munna bi anna allah yuliju al-layla fi an-nahari ko parce que sebe ale alaye ale ala debe su sori kado tile kono wa yuliju an-nahara fi al-layli ale ala debe tile fana sori kado su kono mo site bo kalam nene wakati sube janya tile be sunya tile ma fila wakati tile be janya su fana be sunya me udonna nyogo na chogodi ala yere de bodo wakati dola ala be su leru do fara tileka ka do bo sula ka suka eru do fara tileka wakati dola ala be tilefana ka eru do fara su fela janya ka tilefela sunya masami mbake kan ninke mo site bo u kala mo be do nyogona chogo mi be bo nyogona chogo mi dan fen sito do ni wala ke abe min ka ba ke de wa anna allaha shamiyun bashirun awa ala ye meni masa de fana kuma fota be ala ba be me abe fembe ye fana masa min bo chogola fen juma bo kenye ni e ko ne ka shegu ye fulana ne ka maba ye fulana de ebe e ka fembe ke ko de ko ale be debe e koroshi ale ka tilo meli be da hake do de la ni ebe yoro min bi ka min be fo atome ale ka nya yeli be da hake do de la hake do ni boro kono dro atiye abi koloshi chogodi ne ala fana ibe yoro kuma be fo ababe men ibe dugu jukoro ni kuma na ala ba men ibe su dibela ni kuma na ala ba men ibe kolon kono ni kuma na ala ba men awa ibe dugu jukoro ala nyabila ibe kolon ala nyabila idale mbika so kono ka lampambe fa kadatu wala nyabila
Jamil Bashir masa min be ni la halana no oko obe min ke abe deso la chokodi abe deso la meni masay ala de yeli masay ala de abe fembe me abe fembe ye ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. ولما بين أنه المتصرف في الوجود الحاكم الذي لا مؤقب لحكمه tumami ala ya bange anye ko tiya kono koko bake kanyanabo ko ale ala de do ko ale ala de kiri masay ko no bo bagate ale ala ka kiri la tumami ala nunu fo ala nana banganye ala ko zalika bi anna allah huwa al-haq akon nunu sababu ye monye parce que ala de tinyai ay la ilahu al-haq la ilahu al-haq alladhi la tambaghi ibadatu illa lahu bato fensite min ka bato ye tiɲɛ ni ala kelen pe wute bato fensite ni bato tiɲɛ la makan ka kɛ min ye ni ala kelen pe wute li annahu ju sultan al-azim ala de masaba ye alladhi ma sha kana ni ala ye min kadi ala ye aboke o ma lam yasaw lam yakun ni ala ma min kanu ka kɛ o te kɛ wa kullu shay ilayhi faqir himmo fenye damfi abe hatagilembe ala de la jalilun ladayhi abe dogoyalendo abe maniye ala koro maba de bolo mani ala koro e ba fo mi mashehu maba de mani ala koro mogo hatagile kata alama ni ala ya ka sugune jo abe woshi dande fembe bola minte woshi ala ka sugune kale dro fembe bola ikama bala fembe boy ka shehu la minte woshi je hada madan ka ala do anka ala kelim to bato ala ko ala de yeccinyaye wa annama yad'una min duni huwa al-batil fingo fembe bato ka farala ka bengalo ay min al-asnami wal andadi wal awsani wa kullu ma ubida min dunihi ta'ala fa huwa al-batil fingo ko ni batora ka farala ka de bengalo لأنه لا يملك ضرا ولا نفعا parce que dan fen shi de te foy shi de te ni tora maralim babolo nafa maralim babolo ni ala kelem pewte tora te shegu bolo nafa ta bolo bonete shegu bolo hera te shegu bolo bodi jolembo chokola dingenye shegu chokola jinye be chokola hera ta shi bolo kunungo bo chokola iri munum be jamana ukono dugu ukono ni irma sina kantigele be ka ni sanji gele yara ni mana sina ni ma den soro be sa dafale na bengalo abe danfe abe jamadati torata shibolo na fata shibolo ni masake nyuman soro la hemo fenye jiwoyo de abe kanka gere de ube gardion ka bila ni mo nana kombena joli boka kantigele ke busa kita foi kaso iru katige iri be barka nyini kantigele be kala dafale be kala kata betige ka be boy kaburu na abe dilalende do sanke be minna o ewa kogo be minna sima be minna kata bechi kani dugukolo kenya o de ala kasariya ali ibn abi talib abil hayyaj ana nasihi muslimu kono dondola ali ibn abi talib ko abil hayyaj ma ya sura ali de islamu nyema ako yalin ki bila bara dola wa ki den yere kan yana maya kona dalla kan ne ci kin bila nyona la ako ali ibn abi talib ako cey mabil hayyaj ma ko tanin dugu masinan la alla qabura musrifan illa sawaitahu wala suratun illa tamasitahu ako tanin dugu masinan la kaburu koni beyede nu ya dilade ka korta ka bodugo kolo la ika beci kani dugu kolo ke kelenya foto be ika be touche ka boy kaburu munu ni sanke bula kaburu munu ni kogo bula kaburu munu ni sima bula ni silamiya sariya ye jamana in soro dongo do abe damina ngo folo de la ka be kari ka boy
fengo fembe bato ka farala ka bengalo ala kelem tawde ka bato ye cinyai a tom bengalo fi kiri kiri koy kana mo wore ta sapute a bengalo fi kiri kiri ala ta de ye cinya to bengalo fi ewa dawa kela o doni wole kela o fana ba fu ko la ilaha illa allah masaminya sankabolon fulada masaminya duma kololon fulada masaminya nyereda masaminya kunusi sakanna ti fajiri salina masaminya annati lila salina la ilaha illa korotenya hari makka mushriki la ilaha korodo katemeka hari makka mushriki ay la ilaha korodo katemeka tuma mi cide nana makka mushriku ma ko qulu la ilaha illa allah tuflihu qalu ajala li alihata ilaha wahida inna haja la shawjab ko muhammadu yebbato fembe ke bato fenkele de be nimbe lata bato ikabila nimbe onja bato ikabila na manata be min bolo ikabila dingi so be min bolo ikabila so be min bolo ikabila ambe ka ala kelim to bato a ni nya kaba ko de ante se kanin ko maka kafiru yode fo maka kafiru yere ko la ilaha illa koro do yedo ko bato fe ngore ni fe ngore side kana ye e bolo ni ala kelim to ute et be sankaba dali min fo be duma ko dali min fo be dolo dali min fo ko maka kan tumbe nendo la yisalihum man khalaqa as-samawati wal ardi la yaqulanna Allah ala ko ni makka kafiru nyininka donye sankaba wodon fulada domi duma ko fulada ayaw dola aw nyew be jombolo aw dusukum be jombolo aw tilow be jombolo dombe ko latige uba fu ko ala de be nimbe kay hari firawuna bado ala de sankaba da en ko Musa ya fuye ako lagari alimuta ma anzala haula illa rabbus samawati wal ard ako firawna neni kaba ko munun nana e yire ya do cho ko kaba ko munun fulene bolo masa shima nunun jigni sankaba tige alata ni duma ko tige ala eska firawna nan kariyara ufana be nyugon soso ni ka huja je jon nyugon ka eska kuntado firawna baru wajhadu biha wasayganatu anfusuhum dulman wa ulwa ala ko ala firawuna ala ko ani ala ye kaba ko mununda ko firawuna bannu ma de me anin dankalane de mai me yere bonyani tonyali de yata bomma ayun nan kariya me aduskun dankalane do na be awa la ilaha korotere ko ala de sankaba dare ala de duguma ko dare ala de dolo dare ala de bisanji nati de ala de yankunu la ilaha korotore ubafu nuni ma tawhidur rububiyya kelema ke onofeo har shaytani bodo khalaqitani min nari wa khalaqitahu min tin shaytani ire ko alama akoy yenne da kabo tasuma re adama da kabo bodo har shaytan abebe nindo la koroto yede abeba minna de sebe un kana do bagaw kana do da falen kana ke su yede kana tay kunsulu shegu koro kana ti nyongri shegu koro kana ta dingne so kana ta iri so kana ta iri barkanyini de la ilaha illallah koro yede kowlu de ke kulu boy atese kamunu fo la koro yo de la maabuda bi haqqi illallah bato fen site min ka bato yene ala kelem tewte timo fembe bato ka faraka al bengalo ko jakwa ko hada madun kan nunun de sabati e fana kana banunun ta mani e take abanna ki take ma fana ka abilaka take e ala yere ko min galo aw ko jakwa anda ka fo ko fana dinai anta fo ha ala yere ko min yengalo ye aw ko jakwa ko mo da ko de fo ko fana be tinya de ka ko bena ka bato chogo kelen de be jiyan kono na ya soro bena ka bato chogo do ala be sidin suwanta ku chimina e ala tunte jiyan to be kitafo be kitake chidin be chimuna na ya soro ko be kitake qur'ana jigi kunye munye ala de beda ate be bilate be kitafo ko mi kungo kono fe be chogo men ni ala ye qur'ana jigi ka chidin unchi ka qur'ana jigi nko o ya yirade be katta de te fo beta de teke be ka hakilina de teke ala ye fo chogo mi chire nya fo chogo mi hode beke de sagote ni ye sago sabati yere jiya kono ya haddo kaburu kono bane ite nyininka lashitela ite nyininka peila kila ite nyininka kwambe debu karti de la ite nyininka ko on nye shegu batola ure ite nyininka kontumbe nintero ma rabbuka wa ma dinuka wa ma nabiyuka iya ala bato chogo de yitigi ala iya bato chogo nyuma na foro uba ma bato chogo nyuma ni be nyinin kanina
dina mi tumba ka dina nyumande wa ube dina galolama dina ibe nyinen kawdela cide i tugura koba ima tuga ko i fa te nyinen ka ka mo folo te nyinen ka kabla kuntigi te nyinen kawla ite nyinen ka shegula ite nyinen ka mabala ite nyinen ka jamana ite nyinen ka laiseda ite nyinen ka payla kila ibe nyinen ka kaburu kono ala dina cide sallallahu alaihi wasallam bo foy ki jeja ini nunun de ka jabu nyuma ka do kaburu kono ni nunun jabu nyuma ni na ma do kaburu kono shegoti kalama ye koy ma bati kalama ye koy fakoroti kalama ye koy kabila kuntigiti kalama ye koy laiste ti kalama yoro la demokrati ti kalama ye la umma wala abba wala khala bate fate benkete terite ala kan nyuma mbone njiya kono mbale mom ala kan nyuma mbola ka dina cinya yiranna kalla famu ala ka bara noya nye kanyana maya ka kalla fatwaka ala ko kanye subhanaka allahumma rabbuna bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka jazakallahu khair. سورة الأنفال. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا